kunu rajaba kalo la o ye kalo la hama kalo ye bi inshallah amna kuma min kan o de kalo baraka may no ye Shaabani alakan saba kuma babulu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqami safiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatil kiram wa ba'd mustami'in al kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ama Allah ta'ala tando ka barkada ka wali nyumando an seku damajirala ninga an kalfa umma sabaina sabula ate kalfa chien umma sayin amba tanunina sabula a yengira an ka naka bunya bilibili ye ni Shaabana kalo bayin kono nana namba fama sungalo makono ninga nema chaman shuru aka jonyuma unka ni here noniya uye ani nyumanya ani yafa ani jurumu kafaru ninga haramuya manton kelengelen beka ukana ke konnan juguye uka barala ukana ke hasidi uye ukana juguye blun taka nyokon segere ukana nyokon konia tieni ani alakota na noniya uko bele jelenye ka tui وكفى مسلك أن تشدم بلبلين كانوا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الذي دمفون كنتجي كسر مكان وسوي جين أن الله أما الله تعالى دلي على كان دعا كسرنا الدون كنا قيامة جوكنك أما الله تعالى دلي لمن يعني سترة على كادي أنا بدن سلامه بلا جلما أما الله تعالى دلي جمانا فتنة على كادوكا هرلا على كشيد فسودين بما الله كنا شتو جانفلا على كنا شتو نمرلا على كلابانكو يمان دام بما كأنك كفو لبا أرجنا كنا على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلى على محمد وليكم أن كرم كوكي أنا بالمكي أفتكم منو الحاج عمر كيتا أنا ولا أمنا بولي سنغلو مكونو دي كان بي الله تعالى كالو بدو دو كالو لفسامانتي ألين دوفين دو علي كالو ي من بي كالو بلي بلي فلافيني نيوغانچه noe arajabaye ale horoma kaloye ani sungalo o kalo fasamanti alenye okuma Shaabana benin kalo baflani nyogonche anaka fasamantiya anaka duwjabi anaka dawla okuma amanga nyina kake o kalo bilibili infenako okuma ni Allah ta'ala sona anga wala abena boli o kalo inka ikomi ankaram go kaya fotugumi nganga wala mena boli sikida damadoka kalo inkono nana fasamanti ya jumembe Shaabana kalo ashunina fasamanti ya jumembe anaflawla ala kre balli jumenke kafokanga na ala kotauke o Shaabana kalo ina ka solli ke ala kraka yala fasamantiya jumembola Shaabana kalula kubba jumen kera nin kalo nyere fene kononana okuma ame Allah ta'ala deli ambe minfo Allahu ka ani sababa be olana yanga dina sharia gafauta ka laje ambaye kafo Bukhari aleba lakale anya ikomi Muslim alifina ba lakale tugomi kafa alakra sallallahu alayhi wa sallam ako ama ka kuma kandola kika do Shaaban no sungalo makonai ale gotere de adama deni jahannama tasmache nimma o maya lanyini kafo eba fe ina le Muhammadu nyeka danyogonka au nyeka nyogonye kiyama jokeneka okuma ko halna kera kle sabai ki ko shun ni sungalo makono ina okuma ni fasamanti ya bilibili maoma
ni e b'a fɛ i ni Alakira ɲɛ ka kɛ naani ye a ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan ni maa min dun ni Alakira ɲɛ dara ɲɔgɔn kan alikiyama jɔ kɛnɛ kan i k'a dɔn e hakili sigira ka bɔ kiyama jɔ don a jawuli a n'a minɔgɔ gɛlɛn a n'a finteni gɛlɛn ma o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye nin layidu belebele in di an ma n'i b'a fɛ i n'ale ɲɛ ka kɛ naani ye ko hali n'a kɛra tile 3 ye i k'o sun nin kalo in na nga ni hadisa in walisa a ka baara kɛ e ka hakɛ la fo a k'a sɔrɔ e yɛrɛ kelen do ka silamɛya minɛ fɔlɔ i tɛgɛ fila la a k'a sɔrɔ e ka shahadateyni i kelen do k'o saniya ka bɔ a nɔgɔfɛn bɛɛ ma a k'a sɔrɔ seli bɛ e bolo da la farida tɛ tɛmɛ i kan i bɛ farida bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛcogo la a k'a sɔrɔ sun yɛrɛ fana bɛ e bolo da la sunkalo juru kana kɛ i la ni se b'i ye a k'a sɔrɔ i bɛ jaka bɔ ni se b'i ye a k'a sɔrɔ i taara hiji o kuma ni i ye nin jɔsen ninnu bɛɛ lajɛlen sabati k'i yɛrɛ kun sɔn minɛ ka bɔ haramuw ma ka tila ka i yɛrɛ su ka kɛ alabato nɔniyaw kan i seko damajira la ko n'i ye tile 3 sɔrɔ nin kalo la siga t'a la i ni Alakira ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan sallallahu alayhi wa sallam o kuma an bɛ Allahu taala deli ne ni aw Ala ka an ɲɛ da Ala ka ciba kan o de la Usama ibn Zayd radiyallahu anhu ni Alakira ka sahaba belebele dɔ ye Allahu taala ka diɲɛ b'a ma ale fana b'a lakale an ye a ka kumakan dɔ la Usama ibn Zayd ale nana Alakira ma don dɔ sallallahu alayhi wa sallam ako ya Rasulallah ya Ala ka ciba ne b'a ye e bɛ sun min kɛ sunkalo makɔnɔ na i t'a sun in kɛ kalo si la fo n'a bɔra sunkalo dɔrɔn na Alakira sallallahu alayhi wa sallam ako Usama ibn Zayd ma ako i k'a dɔn sunkalo makɔnɔ ye kalo de ye maaw ɲinɛnen do a kɔ kalo don maaw ɲinɛnen do a kɔ sabula a bɛ kalo 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye arajaba ani sunkalo makɔnɔ ye o kuma dɔ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ maaba don misali i b'a sɔrɔ dugu mɛri walima dugu karamɔgɔ dɔ ni maabaw nana aw ka dugu karamɔgɔ walima aw ka dugu mɛri o ye aw ka dugu kɔnɔ maaba de o nka ni jamana président nana ani jamana alimamiba ni aw ka dugu mɛri walima aw ka dugutigi sigira nin fila ni ɲɔgɔn cɛ ɲinɛn bɛ kɛ aw ka dugutigi kɔ mais est-ce que o kɔrɔ ye ko aw ka dugutigi ka dɔgɔn nga a bilara fɛn 2 min ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ale dɔgɔya o kuma Alakira ko Sha'abana kalo n'o ye sunkalo makɔnɔ ye ko kalo do maaw ɲinɛnen do a kɔ sabula a bɛ arajaba ale ye hɔrɔma kalo dɔ la kelen ye sunkalo ale ye Allahu taala ka kalo belebele jɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kan hɔrɔnya o kalo in laban na maa minnu ye sun ɲuman kɛ o kuma kalo ba do wa kuranɛ jiginna ale kalo in de fɛnɛ kɔnɔna na tugun o kuma nin b'a yira an na k'a fɔ o ye kalo ba ye o kɔfɛ Alakira sallallahu alayhi wa sallam wahyu jiginna ka sunkalo de kɔnɔna na fɛnɛ n'o ye nabiyumanya dira ma baduru kɛlɛ o fɛnɛ kɛra ka bɛn sunkalo tile 17 ma o kuma nin bɛɛ lajɛlen fasamantiya ye nga o kɔrɔ tɛ ko sunkalo makɔnɔ ko kalo fitinin do a fɛnɛ ye kalo ba de sabula Allahu taala ko arajaba y'ale Allahu taala ka kalo ye sunkalo makɔnɔ o ye Muhammadu ka kalo ye sunkalo o ye Muhammadu mantonw ka kalo ye o kuma fɛn min dira Alakira ma i k'a dɔn o tɛ se ka dɔgɔya cogoya si la o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam kuma min na Usama ibn Zayd y'a ɲininka a ko sunkalo makɔnɔ ye kalo de maaw bɛ ɲinɛ a kɔ sabula a bɛ arajaba ni sunkalo makɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn jɔnw ka san baara bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛn o kalo in de la ni ka taa kɔntrandi kɛ Allahu taala ye o kuma ne Muhammadu b'a kanu nka baara ka bɛ ka yɛlɛn kuma min a k'a sɔrɔ n bɛ sun na
o kuma n'i ka baara contrandi bɛ ka kɛ Allahu taala ye mɛlɛkɛw yɛlɛnna k'a fɔ an y'a sɔrɔ karisa bɛ ka nin kɛ karisa ye nin kɛ san kɔnɔ a ye nin kɛ san kɔnɔ a ye nin sinji in tugun a ye nin badenw fɔ k'u bɛn a ye nin nafulaw kɛ a ye nin baara ɲumanw kɛ o kuma ka to o contradi laban kɛ wa an bɔra dugumakolo kɔ kan sisan ala o y'a sɔrɔ a bɛ sun na o kuma i k'a dɔn e ka baara ɲɛna nka i k'a dɔn ni e ka baaraw contrandi bɛ ka kɛ ala ye baaraw contrandi bɛ ka kɛ ala ye o kuma mɛlɛkɛw ko an bɔra dugumakolo kɔ kan sisan k'a sɔrɔ a jɔlen bɛ dogodogoni dɔ la ka walimuso dɔ bɛlɛn est-ce que e ka baara contradi laban ɲɛna n'i ka baara laban ma ɲɛ i k'a dɔn baara ma ɲɛ i bolo walima mɛlɛkɛw bɛ ka contrandi kɛ u taara e ka contradi laban kɛ an y'a sɔrɔ a kɛlen don ka da sɔgɔ a da la a bɛ ka buguri cɛ k'a kɛ ɲɔ na walisa a ka tɔnɔ caman sɔrɔ i k'a dɔn baara contrandi laban ma ɲɛ o kuma a ka kan an ka baara labanw minnu bɛ fɔ kuma laban na o ka kɛ ɲumanw ye o kuma an k'an jija nin kalo in na an ka Allahu taala bato an seko damayira la sabula an ka san baara bɛɛ lajɛlen contrandi bɛ kɛ Allahu taala ye nin kalo in na o kuma ni alakira y'a kanu ale ka baara bɛ ka lakale kuma min a k'a sɔrɔ a bɛ sun na yala anw Muhamadu mantonw kan ka kɛ cogo di o de la Bukhari ni Muslim b'a lakale an ye ka bɔ an ba Aisha ka sira fɛ radiyallahu anha Aisha ko alakira ma kɛ k'a fɔ k'a bɛ sun kɛ kalo dɔ la min ka ca ka tɛmɛ sunkalo makɔnɔ kan lakaleli dɔw la ko alakira kun bɛ sunkalo makɔnɔ bɛɛ sun nka lakaleli wɛrɛ la ko alakira kun bɛ sunkalo makɔnɔ bɛɛ sun fɔ n'a kɛra fitinin ye o kuma nin b'a yira an na k'a fɔ alakira kun tɛ tulonkɛ nin kaloba in sunni na n'o ye sunkalo makɔnɔ ye nka n'a y'a sɔrɔ sun fanga tɛ mɔgɔ min na e yɛrɛ b'a dɔn e man kɛnɛ walima i si sera yɔrɔ dɔ la sun ka gɛlɛ i ma walima lujura dɔ bɛ e la ni e sunna a bɛ se ka i dɛsɛ sunkalo yɛrɛ fɛnɛ sunni na ni e y'i yɛrɛ kun karaba k'i yɛrɛ bila sun na ni fasamantiya kama fɔ tɔɔrɔ taara i ni sɔrɔ i k'a dɔn e fɛnɛ tɛ baraji sɔrɔ o la n'a y'a sɔrɔ bana b'i la k'i kɛɲɛnen don e tɛ se ka sun ni Allahu taala ye se nɔgɔya i ye sunba dɔ ka suntigɛ di a ma ni o ye fasamantiya min sɔrɔ e yɛrɛ b'o sɔrɔ ni a y'a sɔrɔ se yɛrɛ fɛnɛ tɛ e ka maa ka suntigɛ di a ma ni suntigɛ kuma sera jateminɛ kɛ min bɛ sun na wuli dɔrɔn i ka taa jifilen fa kana d'a ma karisa ni minɛ i k'i suntigɛ i ka n'i ka sijɛya jate o la i ka n'i ka musokɔrɔbaya jate o la hali n'o kɛra denmisɛnnin san 25 de ye o kuma e k'o waleya kɛ a tigilama ye baraji min sɔrɔ i yɛrɛ fɛnɛ bɛ o sɔrɔ nka n'o yɛrɛ fɛnɛ si se tɛ e ye e dalen don e tɛ se ka wuli i ma maa i bɛ ji yɛrɛ fɛnɛ di maa min ma nka ŋaniya ɲuman kɔni b'e kɔnɔ ni ala kun ye ne kɛnɛya a tiɲɛ na ne kun bɛ nin baaraba in kɛ dɛ e dun ma se ka kɛnɛya o kuma i k'a dɔn i ka fasamantiya b'a nɔ na Allahu taala b'i ka baraji dafalen d'i ma nka i kana t'i yɛrɛ karaba i tɛ se fɛn min na ka taa i yɛrɛ se tɔɔrɔ ma walima ka taa i yɛrɛ se halaki ma i k'a dɔn o fɛnɛ tɛ bɛn anw ka silamɛya baara in na sabula Allahu taala ko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ni fɛn o fɛn ni a se tɛ ni min ye walima a fanga tɛ ni min na k'i k'a dɔn Allahu taala tɛ o ni wajibiya k'a ka o kɛ o kuma an bɛ Allahu taala deli nin kalo in a suni fasamantiya ala k'a di an ma ala k'a fanga ni a limaniya di an ma ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabata kɔnɔna na an ka baaraw bɛ lakale ala ye kuma min a k'a sɔrɔ an bɛ sun na walima a k'a sɔrɔ an ye sunba dɔ ka suntigɛ di a ma walima a k'a sɔrɔ an bɛ sinjitugu kɛnɛ kan walima an bɛ furusiri kɛnɛ kan walima an bɛ fɔka bɛn kɛnɛ kan walima an bɛ hɛrɛ kɛnɛ dɔ sira kan o kuma an bɛ Allahu taala deli an ka baara contrandi bɛ kɛ kuma min an ka baaraw laban ka kɛ nin dɔ la kelen ye o ka fɔ Allahu ye ala k'o k'an ye ala kɛra hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad o la ɲɛ fasamantiya belebele min bɛ sunkalo makɔnɔ sunni na sigida filanan o de ye sunkalo makɔnɔ fasamantiya jumɛn bɛ a nafilaw la ola Ali ibn Abi Talib ale b'a lakale an ye komi a bɛ Ibn Majah ka gafa kɔnɔ cogo min Ali ibn Abi Talib ko
ko alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko ni sunkalo makono su kilancɛ sera n'o ye a tile 15 su ye o kuma k'an k'an jija cogo bɛɛ an k'a su in ɲɛnamaya sunkalo makono tile 15 su k'an k'an jija ɲɛ bɛɛ kan an kana o su kɛ manamanakan lamɛnna an kana kɛ dɔnkili langolon lamɛnna an kana kɛ baro langolon na min ni nafa tɛ a la k'an k'an jija ka su in kɛ alabato la alabato nɔniya ka ca dɔ bɛ se k'a si k'a kɛ nafila ye dɔ bɛ se k'a kɛ kuranɛ kalan ye dɔ bɛ se k'a kɛ hadisa kalan ye dɔ bɛ se k'a kɛ fiqhu kalan ye dɔ bɛ se k'a kɛ wurudi yɛrɛ a b'a sigi ka zikuru kɛ fo ka taa fajiri se wa dɔ yɛrɛ bɛ yen ni nin bɛɛ ka gɛlɛn min ma i bɛ se ka e yɛrɛ bɛ se k'i ta kɛ wajuli lamɛn ye o kuma nin bɛɛ lajɛlen alabato de ye o kuma k'an k'an jija su in kɔni an kana kɛ bolo kɔfɛ su ye an ka su in ɲɛnamaya ɲɛ dɔ kan o kɔfɛ ni su in dugu jɛra k'an k'an jija k'a tilefɛlan fɛnɛ sun an ka su ɲɛnamaya n'a dugu jɛra an ka tilefɛlan fɛnɛ sun ko sabula sunkalo makɔnɔ tile 15 su kabini tile bɛ bin yɔrɔ min tile 14 tile bɛ bin yɔrɔ min ko Allahu Taala bɛ jigin n'a ka masaya jiginni ye togoya la danfɛn tɛ togoya min dɔn wa maa man ka ɲininkali kɛ o jiginni togoya yɛrɛ fɛnɛ na Allahu Taala a bɛna fɔ diɲɛ sankolo la a bɛ weleli kɛ nin don mɛlɛkɛ tɛ weleli kɛ Allahu Taala nɔ na nin don Allahu Taala bɛ weleli kɛ ala min mustaghfirin fa aghfirullah ya danfɛnw ay aw hakiliw dayɛlɛ a ka lamɛli kɛ jɔn de bɛ ko y'a yɛrɛ tɔɲɔ ni ala kota nɔniya caman ye n'a nimisara ka fɔ a b'a fɛ ka tuubi ka segin a kɔ o tigilama k'a bolo kɔrɔta dɔrɔn k'a fɔ ala yafa n ma k'i k'a dɔn ni Allahu Taala bɛ yafa o ma Allahu Taala bɛ tila ka weleli kɛ ala min mustarziqin fa arzuqa danfɛnw yala maa bɛ yen wa min ni garijigɛ gɛlɛya de bɛ ale la don ka gɛlɛn ale ma a makow tɛ se ka ɲɛnabɔ garijigɛ kɔfɛ nasɔngɔ ko ka gɛlɛn a ma sigiyɔrɔ ko ka gɛlɛn a ma bolifɛn yɛrɛ fɛnɛ tɛ a bolo gɛlɛya nɔniya bɛɛ lajɛlen de bɛ ale kan yala o maa jumɛn de bɛ yen k'a garijigɛ tiɲɛnen don o tigilama k'a tɛgɛ kɔrɔta ka ne wele ne Allahu Taala ka o tigilama garijigɛ jɔn de bɛ ka hami denko la n wele n ka i garijigɛ den na jɔn de bɛ ka hami furuko la n wele n ka i garijigɛ furu la jɔn de bɛ ka hami baarako la n wele n k'i garijigɛ baara la jɔn de bɛ ka hami duko la n wele n k'i garijigɛ du la o kuma Allahu Taala bɛ nin weleli in kɛ tan o kɔfɛ ko Allahu Taala bɛ weleli kɛ ala min mubtalin fa uafiya danfɛnw yala maa jumɛn de bɛ ko lajarabilen don ko o binnen don janfa dingɛw kɔnɔ o binnen don dabalijugu dingɛw kɔnɔ o binnen don kɔniya dingɛw kɔnɔ ale bɛ mangoya dingɛw kɔnɔ n'a kun bɔra bɛɛ lajɛlen bɛ suru ci a yɛrɛ kamana gannen don a dekunnen don banajugu bɛ a kan tɔɔrɔ bɛ a kan hami gɛlɛn bɛ a kan a t'a dɔn a b'a kɛ cogo o cogo ale ka tile yɛlɛmalen don ka kɛ su ye a bolo a ka hɛrɛw yɛlɛmalen don ka kɛ masiba ye a bolo a ka kumakan dumanw yɛlɛmana ka kɛ kumakan juguw ye a bolo yala maa jumɛn de bɛ nin lahalaya la o tigilama k'a bolo kɔrɔta dɔrɔn n k'a bɔ nin janfa dingɛ in kɔnɔ n k'a bɔ nin tɔɔrɔ dingɛ in kɔnɔ n k'a bɔ nin lebu dingɛ in kɔnɔ o kuma ko Allahu Taala bɛ weleli kɛ nin don in na kabini Sha'abana tile 14 tile bɛ bin fo ka taa se tile 15 fajiri jiginni ma Allahu Taala bɛ weleli kɛ tan ka makotigiw ɲininka a y'aw tɛgɛ kɔrɔta dɔrɔn ka aw jaabi o kuma n'o kɛra ka e to damuzo la e ka ɲɛnamaya bɛna kɛ cogo di i bolo
no kɛra ka eto ebe ka mado janfa a furumuso la yala ɲɛnamaya laban mena kɛ cogo di e bolo no kɛra ka sɔrɔ ebe ka premier deuxième ɲami e ka ɲɛnamaya laban mena kɛ cogo di no kɛra ka sɔrɔ ebe ka wali misiw ɲami ka fara i yɛrɛ ka misiw kan no kɛra ka sɔrɔ e kɛlen no ka kɔniya jugu dɔ ta ka dɔ sɛgɛrɛ walisa o ka bi janfa dingɛ kɔnɔ o kuma yala e ka ko bena kɛ cogo di Allahu Taala be ka maaw bɔ tɔɔrɔ dingɛw kɔnɔ a be ka maaw garijigɛ a be ka yafa maaw ma halisa e be ka dɔwɛrɛ kɛ o su kelen kɔnɔ ka fara i ta kan o kuma alakira ko ko Allahu Taala be nin weleli kɛ ta ka nin weleli kɛ ta ko fɔ ka taa fajiri kɛnɛ ci o kuma silamɛw an k'an hakili to a la nin kalo in tile 15 su i k'a dɔ hɛrɛ su don bonya su don karama su don an kana sɔn togoya si la kalo in tile 15 su ka tɛmɛ an kan ɲɛsi kan a ma fɔ k'an ka denbayaw ka busan ta u nɔfɛ k'u ka wuli la maa tɛ maa karaba k'i bila nafila baara la o kuma denbayaw fari foni hɛrɛ min bɛ e yɛrɛ dutigi bolo o kɛ denbaya ye o kuma ni y'o kɛ denbaya ye ka tila ka su in bonya fɔ u ye kabini su daminɛ u y'a ye e yɛrɛ cɛsirilen don o kuma n'o kɛra sotigi muso fɛnɛ bɛ wuli a b'a fɔ i yɛrɛ i tɔ yɛrɛ fɛnɛ ka dɔɔni kɛ n'o kɛra denmisɛnw n'u ye aw fila cɛsirilen ye u yɛrɛ fɛnɛ bɛ wuli k'an ka baba ni mama ladege nka n'a y'a sɔrɔ aw m'o kɛ o togoya la i k'a dɔn a ɲa ka gɛlɛn n'i ye busan yɛrɛ fɛnɛ ta k'u k'a kɛ diyagoya la n'u y'u jɔ k'a kɛ nɛni ni kɔrɔmatigɛliw da jukɔrɔ est-ce que e b'o mɛn wa o kuma o tɛ baraji foyi sɔrɔ o la an bɛ Allahu Taala deli nin fɛnɛ fasamantiya ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o de la halisa tafsiru Sawi ale b'a lakali an ye n'o ye tafsiru Jalalayn fɛnɛ sharhu ye ka fɔ nin tile 15 su ko ni maa min ye jɔko 100 seli a la ko Allahu Taala be meleke 100 bila e ka bolo kan meleke 30 olu be illa nisɔndiya ni arijinɛ ye 30 olu bi hakili sigi ka bɔ Allahu Taala ka lajaba ma 30 olu be diɲɛ masiba kow bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ i kan a tɔ 10 sitanɛ ka janjuru min be dugumakolo kɔ kan k'olu b'o fɛnɛ ɲɔni ka bɔ i kan o kuma an k'an cɛsiri kosɛbɛ nin kalo in an ka nafila ji di a kɔnɔna na a fasamantiya ka bon kosɛbɛ a hɛrɛ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 15 su an bɛ Allahu Taala deli ala k'o nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o la an ka sigida sabanan o de alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ an bali ka bɔ alakota n'a nɔniya bɛɛ lajɛlen ma nin kalo in kɔnɔna na alakira b'a fɔ an ɲɛna komi zubdatul wa'izina b'a lakale cogo min a bɛ durratun nasihina fɛnɛ kɔnɔ ko alakira ko maa o maa ni e ye Sha'abana kalo in bonya ni ka tila ka siran Allahu Taala ɲɛ nin sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna na ni ka baara kɛ alabato nɔniya caman na i seko damayira la ni ka tila ka i yɛrɛkun minɛ ka bɔ ala kota n'a nɔniya bɛɛ lajɛlen ma ko siga t'a la Allahu Taala b'e ka junubu bɛɛ lajɛlen kafari a bɛ tila ka i hakili sigi o san na ka bɔ san balawu ana mashiba ana tɔɔrɔ ana banajugu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala kota ma ka Allahu Taala bato i seko damayira la ka siran Allahu Taala ɲɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ lahalaya o lahalaya la ko Allahu Taala bɛ nin bonyaba in kɛ i ye o kɔfɛ Sawi fɛnɛ b'a lakali an ye n'o ye tafsiru Jalalayn sharhu ye ko i k'a dɔn Allahu Taala bɛ yafa silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sunkalo makɔnɔ tile 15 su ko fɔ n'a bɔra maa dama dɔ la o maa dɔ ye jumɛn ye ko Allahu Taala tɛ yafa koloninfila ma nin su in na Allahu Taala tɛ yafa kɔrɔtɛ bona ma nin su in na Allahu Taala tɛ yafa gulɔmina jugu ma nin su in na Allahu Taala tɛ yafa dangaden fɛnɛ ma nin su in na o kuma ko maa min fɛnɛ dumenen do jɛnɛya kan k'i k'a dɔn ko Allahu Taala tɛ yafa o fɛnɛ ma nin su in na nka ko n'a bɔra ninnu na ko Allahu Taala bɛ yafa silamɛ kelen kelen bɛɛ ma maa o maa n'i y'i bolo kɔrɔta ka Allahu Taala wele siga t'a la Allahu Taala bɛ yafa i ma nka ni maa damadɔ ko ninnu sen tɛ a la an bɛ Allahu Taala deli ala kana an ye o jamakuluw la
odla abi Musa al-Ash'ari aleba alakal anye ako alakrako sallallahu alayhi wa sallam ikado Allah ta'ala be yenge sungolo makono kleta andunu shu jonka abe yenge jon bele jelenka abe yafa bele jelema ko fona bora flan kafola walma mamin kera sababu ye ka yere kun faka okuma kika do ko Allah ta'ala te yafa nunun fenema okuma anga haklito nuna kosebe ikado yafa shudin na todo no sungolo makono klita anduru shui ngani ma damado ko Allah ta'ala te yafa uluma anga chesir anga ke o ma damado chela o ma doy jume kuluni filla bola korte bona bola ikomi shubaw na nyogonaw glomina juku bola danga dem bola mamin fakota bakota ate falame ate balame mamin fene dumenen do jenea ka ate sika ko wati shi o kofe mamin fene flanka foya barake ale kon be seli nga joba bolo boli ba bolo o kofe mamin fene ye ayere kun faka o kuma kika do ko Allah ta'ala te yafa nunuma ame Allah ta'ala dil alaka na yeni jamakulu chela yafa beke munuma alaka anye o jamakulu chela amin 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 o kofe anga sigida nanina o de solli re fasamantiya jumemba la nin kalo belebele ina no sungolo makono Anas bin Malik aleba alakal anye ako alakra sallallahu alayhi wa sallam ako kika do Allah ta'ala ay badoda bain aglanendo ka bonoro bajidela bain be Allah ta'ala ka lawru shidukuma o kofe Allah ta'ala meleke doda meleke kaman fulabe ala meleke akaman fulabe koroni klebi datuku meleke akungolo be Allah ta'ala ka arshu dukuma asin fulabe dukuma kolo wolon vlan dukuma akoni join solike Allah ta'ala ka chibaka e ka fonin kaloina اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والمصلي نونيا فون فنو نغير إما كوني يو فونين كالوين كونونانا الله تعالى بو ملكين يماريا ملكين بتا tunu onoro baji kono na ya tunu onoro baji kono o kofe abe bo na bora na ya frifri abiko mi ni she walma kono ni ya shujila na ya frifri jikse be seri tukomi okuma ko noro kse be seri tenka bo melekaina o noro kse kele Allah ta'ala bo glan ko ke meleke doye Allah ta'ala be soroka o meleke nu nyamaruya o be jurmu kafari delike eye noy astaghfirullah foye fukata se alkiyama jodun keneka okuma sigatala nimbunya banye alakara de kamae sallallahu alayhi wa sallam okuma odla fazazi ba fu anyana atubsiru am ghatto basiratak alqadha ako yala emi ni be alakara fe walma ebe alakara no fe walma ebe islamia dinala walma erete dine refenena ko yala enyebe yelike alakara ka fasamantiyaula anaka bunya ko lawa walma noko noe filibantiya noko walma koniya noko walma hasidiya noko ode kelendo ka edusukun datugu nite yelike wa okuma sajaya rasulillah ahmad fawqa dha ikado alaka chiba akatabi au anaka juku bau anaka bunya bau kikado kabeni sanfe ay min fota akana ki kono koni alakraka bunyawla belebele doy ay ni fitinin de alakraka bunyawla kikado alakraka fasamantiana katabi au ko ben besanfe idha shi'a minhu alkhairu lam yan'a an idha ikado ni hera kon sindira kabo alakra yoro hera inti yoro ma ja yoro la akrenkrenana ni yoro minye badi usajaya akonima muhammadu don ale de tabi akabako mo tikiye juko kabako mo tikiye ala kreye juko bilibili tikiye ala kreye fa huwa badlun ala krade funisiriye wala adha funisiri min nae funisiriye ke torote akofe
sabula maa caman be n'u ye funenseriya kɛ i ye u be tila ka i tɔɔrɔ kow de yira i la dɔ be se ka na setigi dɔ be na a be se ka mɔbili d'e ma a be se ka moto d'e ma a be se ka misi kelen ta ka d'e ma o kɔfɛ a yɛrɛ b'a dɔn ko min man di a b'a fɔ karisa i tɛ ɲama i ka nin kɛ ni kɔni ye hɔrɔn bonya i kɛra a ka jɔn ye o kuma a be don da fɛ da min man di a ye o kuma ko ni Alakira ye funenseriya k'i ye i k'a dɔn a tɛ fɛn ta ka i sɛgɛrɛ tugun min be i tɔɔrɔ wa mannun i k'a dɔn Alakira ye funenseri de ye yafa masa wa mannun Alakira sɔnnikɛla don wala mannun k'a sɔrɔ a t'i kunnada n'a y'i sɔn e be se ka ko dɔ kɛ mɔgɔ dɔ be na a be fɛnba dɔ kɛ a be du di e ma kɔfɛ a tigilama be tila ka e ka ko dɔ lajɛ ko ko karisa ko a ma wale ɲuman dɔn dɛ ko n tɛ ale filɛ du min kɔnɔ ne de ye n d'a ma n'i y'a dɔn k'i b'a kunnada o du in nɔfɛ mun na i y'a d'a ma ko kuma ko ni Alakira ye funenseriya k'i ye ka ban kunnadali tɛ a kɔfɛ tugun i ye fɛn o fɛn k'a da tɛ tu o fɛn in na ko ale de y'o kɛ i ye wasafuhun Alakira hakɛto nabi ɲuman don i ye tɔɔrɔ ta k'a sɛgɛrɛ cogo o cogo n'a yafara i ma ka ban wala o tubu ko jalakili tɛ yen tugun nka i b'a sɔrɔ anw na maa dɔ e be ko dɔ k'a la sigikafɔ be kɛ k'o kuma fɔ ka ban a b'a fɔ ko an yafara ale b'a fɔ k'a yafara ko nka ko karisa kɔni jo tɛ yan yɔrɔ in na tugun o kuma o ye yafa sugu jumɛn ye ni e yafara ka ban o kɔrɔ ye ko bɛɛ de ye e jo ye nka e man ka ale ka jalaki yɔrɔ yira tugun sabula i yafara Ala kama ka ban o kuma o ciden belebele in sallallahu alayhi wa sallam an k'an jija ka sɔli caya nin kalo in na o de hɛrɛ ka bon an kan diɲɛ ani lahara o kuma silamɛw n'an ye nin bonyaba ninnu mɛn Alakira la a ka kan an ka Alakira ladege ni ka an sen da a sen da nɔ na ni Sha'abana kalo su ni caya ye n'o ye sunkalo makɔnɔ ye ni ka tila ka nafila caya a kɔnɔ ka hɛrɛ baaraw caya a kɔnɔ ka nɛɛma kɛ maaw ye ka funenseriya kɛ maaw ye a kɔnɔ sabula nin ye don de ye a ka kan an ka nin don ninnu sira fana ɲini ni k'a kɛ k'an ka lahara don ɲɛsigi o de la tafsir Bagawi b'a fɔ an ɲɛna a ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam k'i k'a dɔn ni Sha'abana kalo in na n'o ye sunkalo makɔnɔ in ye ka bɔ nin sunkalo makɔnɔ in na ka taa se sunkalo makɔnɔ wɛrɛ ma ko Allahu Taala be latigɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a kɔnɔna na siw karisa si kan ka danni ma ko Allahu Taala b'a bɛɛ latigɛ nin kɔnɔna na ko fo ka taa se karisa be muso furu ɲinan san kɔnɔ sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna na de k'a be latigɛ ko fo ka taa se karisa be den sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ ko biki be boli a kan nin sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna na wa karisa yɛrɛ tɔgɔ bɔra ɲinan suw fɛ k'i k'a dɔn ko biki be boli a kan nin sunkalo makɔnɔ in kɔnɔna na o de la Ibn Abbas nin ye Alakira ka sahaba belebele Alakira y'a daji tun de da kɔnɔ a ko Ala Ibn Abbas ladɔnniya i ka kuranɛ fasiri la nin kɔfɛ Ibn Abbas kun be wele de ko tarjuman al-Qur'an o Ibn Abbas ko k'i k'a dɔn Allahu Taala be latigɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ nin kalo in tile 15 su n'o ye sunkalo makɔnɔ tile 15 su ye o kuma fɛn bɛɛ lajɛlen be latigɛ karisa si be ban ɲinan san kɔnɔ karisa be furu kɛ ɲinan san kɔnɔ a be den sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ a be baara sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ a ka baara be tiɲɛ ɲinan san kɔnɔ o kuma k'a bɛɛ lajɛlen be sɛbɛn nin kalo in tile 15 su o kuma Laylatul Qadri su n'o ye sunkalo tile 27 ye kashe be sigi a kan o kuma baara be kɛ n'o ye o ye ɲinan san baara ye o kuma a ka kan ni o su sera an kana kɛ sunɔgɔ su ye an kana kɛ tulonkɛ su ye an kana kɛ bɛnja su ye o kuma a ka nin yɔrɔ ɲina so mangɔ 15 su ko bɛ bɔ ɲɔgɔn na ko bɛɛ lajɛlen be latigɛ o su fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ san kɔnɔ a bɛɛ be sɛbɛn nka a be se ka yɛlɛma yanni sunkalo tile 27 cɛ nka ni sunkalo tile 27 sera ko kashe be sigi a kan o kuma baara be kɛ n'o ye fo ka taa se san wɛrɛ ma o kuma walisa o ka yɛlɛma sa o kɔni ye Allahu Taala yɛrɛ ka diyaɲɛ ye sabula Allahu Taala b'a yɛrɛ ka bila la i komi a b'a fɔ cogo min kulla yawmin huwa fi sha'an o kuma jɔn tɛ se k'a fɔ k'i b'i da don o yɔrɔ la o kuma ni diinɛ cɛbaw y'a fɔ cogo min ka bila yɔrɔ min Alakira ka kumakanw na an tɛ se ka pan o kunna o kuma a ka kan an k'an yɛrɛkun lakunu an kana fara maaw kan maa minnu ɲinɛna u yɛrɛkun kɔ
ma be ɲina i yɛrɛ kɔ cogo di ni mɔgɔ ɲinana lahara ɲini kɔ dɔrɔn i ɲinana i yɛrɛ kɔ e ka ɲinini ne ka hami bɛɛ bɛnna diɲɛ in de ma n ka se ka dumuni kɛ ka n kɔnɔbara fa ka si sangaso kɔnɔ ka yɛlɛn bolifamɛn ɲumanw kan ka musobaw furu ka den caman sɔrɔ nka e ɲinɛnen don kaburu dali kɔ k'i ɲinana i yɛrɛ kɔ sabula diɲɛ in ta tɛ foyi ye waati kungurunin don i bɛ san 20 san 30 kɛ damu na i bɛ ka si kilim kɔrɔ musow bɛ ka i fiyɛ nga n'i ye tile kelen kɛ kaso la a bɛ kɛ k'i ko min ma deli ka jɛgɛ bila i da kɔnɔ kuma tɛ sogo ma o kuma diɲɛ damu tɛ foyi ye n'i ɲinɛna lahara kɔ dɔrɔn i ɲinɛna i yɛrɛkun kɔ o kuma kan kana fara maaw kan maa minnu ɲinɛna u yɛrɛkun kɔ maa minnu ɲinɛna Allahu Taala kɔ Allahu Taala fana y'u ɲinɛ u yɛrɛkun kɔ k'i k'a dɔn olu ye tiɲɛnikɛlaw de ye o kuma an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka segin an kɔ ka tuubi ka taa Allahu Taala ma sabula tuubi nin kalo in na n'o ye sunkalo makɔnɔ in ye o ye ganimaw la belebele de ye min ni a bangenen don wa ka Allahu Taala bato nin sunkalo makɔnɔ in na ale ye jakofɛnw na belebele de ye min ni a tɔnɔ ka bon wa ka su nin sunkalo makɔnɔ in na ale ye baara ɲumanw na belebele de ye maa bɛ se ka waso ni baara min ye alakiyama jɔ don Allahu Taala ɲɛkɔrɔ o kuma nin kalo in alakira kun kɛra sallallahu alayhi wa sallam yasumuhu bila takmil ayyami a kun b'a sun ka sɔrɔ a m'a don bɛɛ lajɛlen dafa wa i k'a dɔn nin kalo in su nafila jɔli junubu min bɛ adamaden malo diɲɛ lahara n'a kɔnɔmaw ɲɛkɔrɔ k'i kɛ yeko fila ye o kuma ko nin kalo in nafila de bɛ i sutura ka bɔ o junubu ninnu ma ni ka tila ka olu kafari ka sɔli kɛ alakira ka nin kalo in na k'i k'a dɔn o de ye ganimaw la belebele o ye tɔnɔw la belebele min bɛ se ka kɛ lasakunifɛn ye a tigilama ye diɲɛ ani lahara o kuma an bɛ Allahu Taala deli nin bonyaba ninnu Allahu Taala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o la an ka sigida laban a bɛ komi waati yɛrɛ fana korona ko ba 2 ɲɔgɔnna kɛra nin kalo in kɔnɔna na o kuma waati tɛ se ka an yiriwa k'a fɔ k'an bɛ don olu la k'a fɔ k'u walawala a ko ba fɔlɔ ye jumɛn ye Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ iqtarabati sa'a wanshaqa al-qamar Allahu Taala ko i k'a dɔn lahara don n'o ye diɲɛ wuli ye a surunyana diɲɛ banni k'a filengolon ci k'a surunyana o de la Allahu Taala b'a fɔ aya wɛrɛ la ata amurullahi fala tasta'jilu Allahu Taala ka yamaruya o nana ka ban n'o ye diɲɛ wuli ye sahabaw bɛɛ lajɛlen girinna ka wuli k'u jɔ Allahu Taala ko fala tasta'jiluhu a kana kɔrɔtɔ o kuma ni Allahu Taala ko k'a nana o kɔrɔ ye foyi de tɛ se k'a bali foyi tɛ se k'a bali o kuma o de la i b'a ye Allahu Taala a bɛ kow fɔ a b'a fɔ iqtarabati sa'a inshaqa al-qamar a b'a fɔ idha as-sama'u inshaqqat o kuma iza min filɛ o ye tahaqiqu de ye o kuma a bɛna kɛ foyi de tɛ min bɛ se k'a bali o kuma a fɔra ka ban o kɔrɔ ye a kɛra o kuma Allahu Taala a ye nin kumakan in fɔ a ko wanshaqa al-qamar kalo cira danfɛnw la kuntigi ye n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam o kuma o kalo in cira alakira ye ka bɛn nin kalo in tile 14 su ma kalo cira alakira ye nga an bɛ kalo ci min bɛ ka caya o de ye alakira ani Habib bun Maliki ta ye nga kuranɛ kumana min kan i k'a dɔn tarihu tɛ kuma o kan ka caya an t'o mɛn ka caya o kuma nin kalo ci alakira sallallahu alayhi wa sallam kafiru farala ɲɔgɔn ka kana u nana ma alakira n'a y'a sɔrɔ i ye nabiyuma ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'i ye ciden ye siga t'a la o kuma an b'a ɲini fɛ i ka kabako dɔ kɛ an ye alakira ko yala kabako jumɛn ka di aw yɛrɛ ye sabula ni ne ye dɔ kɛ aw ye a b'a fɔ ko n bɛ se o de la mun de ka di aw ye nin don Abu Lahab ale de b'u ɲɛmɔgɔya la o kuma u y'a yira k'a fɔ alakira an b'a ɲini i fɛ nin kalo in ni o tile 14 su sera ni kalo sera sangolo camancɛ la o kuma kalo ka ci 2 ye o kuma ni kalo cira 2 ye kalo ka tila ka seereya i ye tugun kuma min na ni alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye makɔnɔli kɛ kafiru yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka makɔnɔli kɛ kalo in sera a tile 14 su la don min i k'a dɔn o don Allahu Taala alakira a y'a dabama wele a y'a dabama wele ko Allahu Taala ka yirali kɛ kafiri ninnu na kalo cili la
Allah Ta'ala ay alakira ka duwawu jaabi kuma mina kalo sira kile 14 su la a bɛ sankolo camancɛ la a cira ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma makankaw nana alakira ma an t'i tiɲɛtigiya na dɛ sabula i ye anw makankaw ɲɛ kɔrɔtɛ o kuma an b'a to fɔ taamaden minnu bɛ ka na makan fɔ olu ka na kuma mina ni taamadenw nana yanni makankaw ka kuma olu yɛrɛ perekile u ye makankaw wele yala makankaw aw ma kabako ye surɔ wa magankaw kuma o ye kabako jumɛn o ko a ma ko kuma mina kalo n'a dafara n'a sera sankaba camancɛ la a cira 2 ye yala aw m'a ye i komi anw y'a ye cogo min wa o kuma nin kɛra kabakoba ye alakira sallallahu alaihi wasallam o de la an ka diinɛ cɛba dɔ bɛ Imamul Baqilani waati korona kosɛbɛ ale ni nasaraw ka dɔnnikɛbaaba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a k'u ma ko yala est-ce que kalo cira aw ka nabi ɲuman ye tiɲɛ na wa Imam Baqilani ko a ko tiɲɛ do kalo cira an ka nabi ɲuman ye a ko munna maa si ma kalo cilen ye fɔ n'a kɛra Maka n'a laminiw ye sabula i t'a mɛn jamana si tariku la ko kalo cira nin kalo in na o kuma kalo dun bɛɛ ye kalo kelen de ye o kuma imamu y'a jaabi a ko nasaraw ka dɔnnikɛla in ma a ko yala o dumuni minan jiginna Nabila Isa kan wa a ko a ko munna mɔgɔ si dun ma dumuni minan jigintɔ ye n'a bɔra Isa n'a ka mɔgɔw dɔrɔn na sabula ni minan fana bɛ ka bɔ sanfɛ dugu bɛɛ kan k'a ye o kuma an ka alimanba in ko anw dara la k'a fɔ kalo cira alakira ye wa an dara la k'a fɔ dumuni minan jiginna Isa kan sabula kuranɛ anw bɛɛ la dɔnniya nin na o kuma ko ba filanan min kɛra a la waati koron kama o de ye silamɛw ka kɔrɔn yɛlɛmana nin kalo in fɛnɛ na sabula alakira ni sahabaw kun bɛ seli k'u ɲɛsin Beitul Maqdis ma u ye kalo 16 kɛ dɔw ko kalo 17 o kuma Allahu Ta'ala sɔnna ka alakira ɲɛbɔ Beitul Maqdis la k'a ɲɛsin alkaba ma ka bɛn nin kalo in tile 15 ma tile 14 kalo cira alakira ye tile 15 o kuma Allahu Ta'ala a ye silamɛw ka kɔrɔn yɛlɛma k'a kɛ alkaba ye o kuma tarikutigiw sɔn caman bɛnna min kan ko kɔrɔn yɛlɛmana ka alakira to lagansara seli de la o de la n'an taara Madina misiri dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko Masjidul Qiblatain ni kɔrɔn 2 misiri o kuma alakira kun bɛ seli la o misiri in de kɔnɔ a ɲɛsinen do Beitul Maqdis ma Jibrila nana ma ni wahayu ye k'a k'a ɲɛbɔ Beitul Maqdis la a k'a ɲɛsin alkaba ma alakira y'a munumunu k'a to seli la sahabaw fana y'u munumunu alakira nɔfɛ o de la a bɛ fɔ o misiri ma ko kɔrɔn 2 misiri sabula alakira ye seli yɔrɔ kɔrɔn 2 de seli kɛ ni lagansara kelen in na a don o kuma nin fana kɛra ka bɛn nin kalo ba in na o kuma waati koron kama an tɛna se ka nun walawala an bɛ Allahu Ta'ala deli ala ka sigida wɛrɛ yira an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen na ala ka an nafa ni kalo in barika ye ala kɛra hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum an balima silamɛw kuma y'a bari cogo ni kun ye an karamɔgɔ Elias Sumano Tarawele kan ye sabani kalo sɔnna kalo o bɛ kibaruya kan a ye fɔ ala ka nuflo d'a ma Sumano b'ala ka yɛrɛ na hɛrɛ la wassalamu alaikum alaikum salam Nuki alsamaya sharawi jemu kamin labena biro de zulema fara jumalla wala saka dofara aw kal samaya famya lukan Ami boli kata nyoro Juma wana amita nyoro Juma ameni kala sumwe Ami boli kata nyoro Tire kwana nebita aminiza Ami boli kata Muhammadi summa chayna ngata yoro tilewana amita tubakura kawo amita yoro ngonon Muhammadi kala summa ame boli ngata yoro
kwana le vitamine c'est la meluji buye anala de umbe jigi dale me buye ga ame boli ga tanyora kwana vitamine na ga tanyora ame boli ga tanyora